Kure male fanfɛ a yirala k'a fɔ ko sirabaka kasara dɔ kɔni kɛra ye ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ale bɔnɛla an ni la an balimaw aw bisimila ye an ka bi kabako kɛnɛ kan bi kabako m'an bolo o de ye k'a fɔ Kangaba mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kure male ko sirabaka kasara dɔ kɔni kɛra ye ko maa kelen kɔni fatura ayiwa kibaruya mun sera ma kuɲa la olu yɛrɛ na k'a fɔ ko min kun ye novembre kalo tile 21 ko Kure male kɔnɔna la ko nin ye mobilitigi dɔ de ye maa yɛrɛ tɛ mobili in kɔni suguya dɔn sabula ko mobilitigi in kɔni ma jɔ ko ale nana se mototigi dɔ ma ko wulu bɔ kulu bin ayiwa ko maa dɔ kɔni kun bɛ moto kɔfɛ ale yɛrɛ ni mototigi ko olu de bɔra ka bin wa olu fila la kelen de fatura ni maa kɔfilen minnu filɛ nin n'olu garijɛgɛra sirabaka kasa la k'olu cɛla ka taa n'u ye Kure male kɔni kɛnɛyaso kɔni na ayiwa maa min kɔni banna ko min ye tasibila ye k'o taara ka ɲɛsin ale ma ko ala ka badabada dali nɔgɔya ye wa min yɛrɛ ye nin mobilitigi ye ko ale kɔni bɛ ka ɲini wa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ka dɔn ko nin sirabaka kasara in kɔni kun kɛra cogoya min na n'o kɛra cogoya min an b'o da kulo kan an ka baroda wɛrɛ la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kabako kibaruya ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn an ka baroda wɛrɛ la